بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. بمن أندري كرابر بونا فلا ما فويني بمن يا إنتلي بابسكا فو كنا فريقات إنتلي وكودي أنتلي نيوما يسكي نيوما يلا وچه ني موكلي نا نوانيه سيغي بيجا ابلاندان سيغي بيجا كويني واتي ofana misika fo sabula ame wati dola fulu chugo dolo mimi sika fo kuma be namu amba fo ni cha uni bara ofana fula bisika fo sabula ame barala ame chala o ni bola na fura kini ni bara walma ni cha obebe kam ngandre ablanan ko beba don jibi se tasmala o chen ntalo ba ko mo boya ko beba don ke jibi se tasmala oh niye uko kuma info chugo jatemne ji nale kala tasmaka ni kore konde tasmako la obi mada lagba ya fam oh abina sisa ko mi niye ko sigi chugo jatemne fɛnw bɛ ɲɔgɔn sanfɛ ka taa min bɛ min sanfɛ mɔgɔya la o b'o ɲɛ o wa mun se mun fana o bɛ se o la o misali ni koba kɛcogo la yɔrɔ den kɔni tɛ se fa la dɛ o bɛ de ni koba kɛcogo la ni ɲɛma kumana bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan dɛ o tɛ tiɲɛ a fɔ ko ji bɛ se tasuma la bɛɛ b'o dɔn sabula bɛɛ b'a dɔn misali ko ko fa bɛ se den na bɛɛ b'a dɔn ko ɲɛmɔgɔ bɛ se kɔmɔgɔ la awɔ dɔ fana ko o yɔrɔ na ko ni ji bɛ se tasuma na ko bɛɛ fana b'a dɔn ko tasuma bɛ se nɛgɛ la o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ awɔ fɛn kalama o fɛn kologɛlɛn magaya bila n da i y'a faamu tasuma o ka kalan nɛgɛ o kolo ka gɛlɛn ko i ma kolo gɛlɛya cogo o cogo a bila ye i ma fasaya cogo o cogo ko gɛlɛn dɔw bɛ yen olu bɛ bɔ cogo la bila ye i y'a faamu o ye adamadenya yɛrɛ taacogo ye n'i ye cɛfarinw jateminɛ an ka fɔlɔ cɛfarinw a fɔ ko karisa ye cɛfarin karisa ye cɛfarin ye nka i bɛ taa sɔrɔ nin a n'a ka cɛfarinya bɛɛ fɛn dɔ bɛ u bɛ se a la o tɛ tiɲɛ kuma dɔ a ma gɔn cogo o cogo a n'a ka cɛfarinya bɛɛ n'a ma boli a bɛ kasi o tɛ tiɲɛ o de kama fɔ ko tasuma bɛ se nɛgɛ la sabula i mana kolo gɛlɛya cogo o cogo i mana farinya cogo o cogo ko bɛ ko la n'o ser'i ma a bila i bɛ bɔ cogo la. an b'a fɔ jeni mun ye e ko sisan tasuma ka kalan u ko tasuma n'a ka kalan bɛɛ ka tasuma foyi da la o t'i da jeni. o tiɲɛ cogo di. ko kuma gɛlɛn wala kuma ba fɔli tɛ se ka da la o tɛ se ka yɛlɛma don kow la a bila ye n y'a faamu n'i ye ko sisan ko nin bɛ kɛ e ka kuma tuma dɔw o tɛ se ka to a ko bɛ kɛ o n'i ye ko sisan ko nin man ɲi a dɔrɔn i hakilila de fɔ nka e ka kuma in tɛ se ka to o b'a to a bɛ tiɲɛ wala o b'a to yɛlɛma dɔ bɛ don a ko la kuma dɔ mɔgɔw ka an ka kuma o tɛ se ka foyi yɛlɛma kow la a bila na i y'a faamu ko ka taa foyi da la a t'i da jeni dɛ awɔ a t'i da jeni awɔ o de kama kuma dɔ kuma tɛ se ka yɛlɛma don foyi la a bila mɔgɔw bɛ kɛwalew de kɛ minnu bɛ se ka kow yɛlɛma i y'a faamu kuma bɛ n'a fɔ tasuma tɔgɔ fɔli a ti yɛlɛma don ko caman na bila ye bisimila bamanan dɛ ablanan bi ye juma ye siga t'o la octobre kalo ye tile 8 sɔrɔ san 2021 ɔ fasiriba kɔni ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛtɛ fɔlɔ ye min ye ka se ka o kumaba dɔw ɲɛfɔ maaw ye walasa faamuyali ka se ka sɔrɔ a ko la an b'a daminɛ ni gafe mun tɔgɔ le républicain ale ye mun sɛbɛn yanni ka don gafew la fɛn dɔ bɛ yen fo k'an k'a fɔ maaw ye ni k'a fɔ ɲɛmaaw ye carte de presse i b'a kalama k'a ta la ka di maaw ma sisan mun na ko machine tiɲɛnen don a bila ye machine tiɲɛnen don machine kelen dɔrɔn bɛ yan o faamu cogo de machine kelen dɔrɔn bɛ yan ko machine tiɲɛnen don jamana bɛ yɔrɔ min na sisan n'a fɔra ko sɛbɛn min ka ɲi k'a jira k'a fɔ karisa ye kunnafoni dila ye wala karisa tɛ kunnafoni dila ye o sɛbɛn t'a la ka se ka sɔrɔ
minnu m'an bolo olu waatiw tɛmɛnen don sɛbɛn don waati ma tɛmɛ ka ban a tɛ mako ɲɛ bilen a bɛ kɛ fu ye ta kelen fu ye o n'a fɔra ko jamana kan ka min dilan ka d'a ma ko fana taara ka sɔrɔ a gɛlɛyara ko parce que machine tiɲɛna o man ka kɛ n'a tila ko gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara a man ka tiɲɛ kan ka dilan a bɛ fɔ maître Aruna Ture ye a k'a seko kɛ naamu a ka kunnafoni dɔ bila o ka hakɛ in kɔnɔ a bila ye naamu a nafa ka bon a kɛra hakɛ fila ye awɔ aw ka wari ma di aw ka carte ma di ala b'a wa butun carte ko in yɛrɛ nafa ka bon ne bolo ka tɛmɛ wari ko in kan carte bɛ yamaruya k'a fɔ wala ka sɔrɔ i baarakɛla ye siga t'o la ni fɔra k'o ta la ka sɔrɔ dun an b'a dilan yɛrɛ n'i y'a dilan yɛrɛ nafaba t'o la bon d'accord a faamuna nafaba t'o la tubarikala ne hakili o b'a mɛn après an bɛ ci se Banjugu ma Banjugu yɛrɛ b'a kan ka y'a kalama ayiwa tubarikala awɔ comme o don a ye kunnafoni kɛ an m'o fo donc tun b'o fo o ka doléance la ne m'o mɛn ko ne kun kan ka fɔ parce que a nafa ka bon a bila ye a nafa siga t'o la o a nafa ka bon n'a t'a kalama a ka bɔ a kalama a fɔra an ye n'a b'a kalama fana a bɛ se mun kɛ ale de ye maison de la presse ɲɛmɔgɔ ye a fana bɛ se ka min kɛ a k'o kɛ walasa kunnafonidilaw ka carte ko in ka ɲɛnabɔ tubarikala n'o tɛ an mɛnna turukotɔrɔkɔ a bɛ nin ka kalo 5 kalo 6 bɔ ni gɛlɛya kelen bɛ sen na o man kan ne hakili la o mɛnna dɛ a mɛnna awɔ alors donc n'a ye gafe ta le républicain ye ale ko di dɛ républicain y'a jira k'a fɔ Mali ni Algérie cɛ jɛɲɔgɔnya baara hukumu kɔnɔ ko u ka maa mafalenba min bɛ wele ko Aramutan Lamara ko ale b'a la ka boli mun ɲɛ u kɛlen bɛ k'o ɲininkali kɛ min bɛ tali kɛ faso ka tɔnsigiba min kan ka kɛ walasa ka yɛlɛmaba minnu kan ka kɛ jamana kɔnɔ k'olu guloma fɔlɔ turu ko a tɔnsigi bolo dalen don ka bila novembre kalo nata tile 15 ka se a tile 21 ma a bila dan ka jira k'a fɔ ko bingani wale min taara ka ɲɛsin an ka finitigiw ma Banɲagara kunna sini ko dɔ farala mɔgɔ tolen kan a ko la mɔgɔ 16 finitigi kunda a k'olu kɔni tora la mɔgɔ 9 k'olu kɔni joginna a bila dan sira amina sira min b'a la ka dilan dumazana nafaji fajigila nafaji ko seko dɔn tigilama wele ko Ngolo Konare ale kɔni y'a ɲini Asimi ni Shogɛl fɛ k'u ka a lajɛ wasa k'u ka bɔ u nɔ la a bila dan ayiwa gafe mun tɔgɔlen sɔrɔ faso yɛrɛ ka fasiri kuma jumɛn de b'a kɔnɔ kuma min b'a kɔnɔ o de ye k'a fɔ ko Dr Shogɛl Kokala Mayiga fanga ɲɛmɔgɔ ko ale bɛ nin waati la Genève ko a taara tɔnsigiba min kɛnɛ kan o ye kɔɔri ko to a la ɲɔgɔnkunbɛba ye diɲɛ kɔnɔ k'a ko kɛnɛ kan a y'a ɲini k'a fɔ ko jamana dɔw bɛ senkɔrɔmadon min kɛ ka ɲɛsin u ka sɛnɛkɛlaw ma walasa u ka se ka bɔ n'u ka kɔɔri ka taa feere jamana wɛrɛ k'ale ka jate la ko n'a wele ko subvention k'u kan ka jɔ a bila dan awɔ sabula ko a bɛ dankari kɛ jago sariya dɔw la diɲɛ kɔnɔ awɔ o bɔlen ko sa min bɛ tali yɛrɛ fana kɛ samata sɛgɛw la ko o kɔni ye Kenya ba de bɛ bugɔ kununko a bila dan k'u y'a jira k'a fɔ ko u fanga ka bon Antonio Guterres n'ale ye ONU ɲɛmɔgɔba ye a jira k'a fɔ ko ale jɔrɔlen don kosɛbɛ Mali kalataw labɛn senna sumayani la a bila dan ayiwa le Félix Sphinx y'a jira k'a fɔ ko cɛman Ibari Kulibali ko sɛgɛsɛgɛli minnu bolodalen don ka ɲɛsin finitigiw ka minɛsan dɔw ma minnu kɛra loi d'orientation de programmation militaire hukumu kɔnɔ ko cɛman bolila ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abidjan i ka boli a bɛ sɔn hɔrɔn tɛ boli dɛ abulaye hɔrɔn man ka boli ayiwa d'accord a faamuna man ka boli ni a bɛ kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten nka i man ka boli hali maa min ɲininka fɔlɔ mun wele i bɛ boli d'accord n y'a faamu surukubaga ko tɛ k'a fɔra ko a ye sɔmi yɛrɛ laminɛ surukuba wulila k'i yɛrɛ ta ayiwa a faamuna a kuma bɛ yen ko sɛgɛsɛgɛli kelen no hukumu kɔnɔ na ka ɲɛsin finitigiw ka minɛsan ni jamana ɲɛmaa ka pankurunsan hukumu kɔnɔ ko Mustafa Ben Barka wulila sariya tigilamaw fɛ nka ko a banna ka na a bila yen a banna ka na mun na a banna ka na ale fana siranna ayiwa ala ka ɲuman d'aw ma n'a banna ka na ko mankan ka kan ale gɔngɔ tɛ wuli ten dɛ n'a banna ka na ko mankan ka kan ayiwa k'a fɔ gɔngɔ kɔni tɛ wuli ten siga t'o la ou bien ten siga si t'o la voilà
min tali kɛ maramafɛnw bɛ dogo ka tɛmɛ ka taa di maaw ma kɛlɛ bamanciw ma jamana camancɛ ani jamana kɔrɔfɛla na ko sɛgɛsɛgɛli dɔw y'a jira k'a fɔ ko finitigi caman sen bɛ a ko la Ablaye Ndane. An y'a to Ala ma. Tiɲɛ yɛrɛ la Ablaye. Ni finitigi u yɛrɛ de fana ye o. Nin fana ka gɛlɛn sa dɛ. Donc olu b'u fa fɛn di u jugu ma. Aw ma ɲi. O tɛ nin ko jateminɛ. O ko jateminɛ. Nin bɛɛ ye nata ye. Nata ma kɛ cogo o cogo. Wa mugan wa biso koso. I bɛ ni jɛɲɔgɔn tɔw bɛ bila farati la. A fɔ jamana kɛ. Non o tigi n'u y'u minɛ u kan ka muguri ci a la. Finitigi mun bɛ marifa fɛrɛ. Nin gɛlɛyara de. N'u y'u minɛ u kan ka a jɔ ka marifa ci a la. Marifa sugu jumɛn de don e ɲɛna. A dɔw yɛrɛ fana yala an ka armée minɛ. A kɛra marifa o marifa n'i ye finitigi i b'an ka armée la n'a yɛrɛ kɛra marifa ci u kan k'i jɔ k'i ci. Marifa la bɛɛ ɲɛna ka kɛ misali ye. L'indépendant o ko di. Indépendant kumana n'a jira k'a fɔ SYNABF n'o ye waribon ni wariko cakɛdaw ka lafasatɔnba dɔ ye ale y'a jira k'a fɔ u bɛna taa baarabila dɔ la tile 3 k'u ye o sɛbɛn lase jamana ɲɛmɔgɔw ma o k'a bɛ daminɛ ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ octobre kalo tile 27 min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ an ka politiko burankun kan jamana ɲamakalata minnu bɛ nale ko tɔnsigiba dɔ senfɛ kodɛmu ɲɛmɔgɔw Kayi k'u ka tɔn ɲɛmɔgɔ min bɛ wele ko Alhassan Aba ale y'a jira k'a fɔ ko a dalen nɔ la k'a fɔ cɛbɔ min bɛ olu bolo k'u ye cɛbɔ bɛɛ la ɲuman ye sabula ko u bɛ se ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ko baara dɔw bɛ sen na walasa jɛkulu marifatigi ka mɔgɔw ka kɛlɛcɛw 26 ka se ka na don finitigiw ka kɛ finitigiw ye Mali kɔnɔ ko san 3 nata ninnu kɔnɔna na ko 13 kan ka taa ani san 2021 ban ni cɛ sisan olu ka tɔnsigi ko ta ko 50 ani 45 a ko fɔra o de senfɛ Ablaye. L'indicateur de renouveau ale ye mun sɛbɛn bi sɔgɔmada na. A y'a jira k'a fɔ ko diɲɛ lakanako dɔ b'a ba min bɛ wele ko Alexandre Ivanov ale kɔni ye a sɛmɛntiya k'a fɔ ko bɛnkan dɔ sɔrɔla Mali jamana ni Wagner ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ bɛn sɛbɛn lawaleli hukumu kɔnɔna na ko kɛlɛcɛ 13 kan ka ta ka bɔ jɛkulu marifatigiw ka bunakun kan ka kɛ surasiw ye ani san 2021 ban ni cɛ min bɛ tali kɛ Faransi finitigiw ka kɛlɛkɛminɛn dɔw mobili dɔw yera Kati o don ko diripa ɲɛmɔgɔba colonel Damele ye ɲɛfɔli dɔw kɛ a ko hukumu kɔnɔna na an sɔngo min bɛ tali kɛ mobili dɔw ko bin kɛra u kan Ablaye jɛkulu marifatigiw fɛ o kɛra an sɔngo min bɛ tali kɛ dɔ farali faso ka baarakɛlaw ka sɔrɔ damakɛɲɛli o hukumu kɔnɔna na ko min farala saraw kan bakuruba la ko sɛfɛwari miliyari 100 ani 55 jate de ye Ablaye Ndane. Nafolo ka ca dɛ. Informateur. Ale sɛmɛntiya k'a fɔ ko député minnu ka députéya kun balila ka kun cɛ ka sababu kɛ coup d'état ye ko olu kɔni ye sara olu ye jamana wele fanga la walasa u ka hakɛw bɛ se ka di u ma cogo min na. Hakɛ jumɛn de bɛ tuguni. Ayiwa. Coup d'état kɛra fanga binna hakɛ tɛ yen. Hakɛ tɛ yen. Ayi an bɛ exception na. Non ayiwa. Min bɛ tali kɛ ko sommet Afrique France min bɛ senna tɔnsigi b'a farafinna ni farafin sanatika ɲɔgɔn kunbɛ ko farafinna sifinw ma jate a ko la i bɛna fɔ pangɛra farafinna sifin minnu bɛ se ka kuma farafinna sifinw tɔgɔ la ko pangɛra olu kunna Ablaye Ndane ko Mali finitigiw ni barika ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na ko diripa ɲɛmɔgɔ ye jama bɛɛ lajɛlen hakili sigi Ablaye Ndane. Ayiwa n'a ko ten Mali d'aujourd'hui ale kɛmɛ ka sɛmɛntiya k'a fɔ douane kɔnɔ k'u ye ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen falen u ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ marabolo kɔnɔ ani fo ka taa se u ka cakɛda ɲɛmɔgɔw ma k'u y'a bɛɛ lajɛlen falen. Ni ɲɛmɔgɔ kɔrɔ kɔni kɛra a falen bɛ kɛ dɛ. Yɔrɔ. Directeur kɔrɔ sɔrɔ dɛ. A falen bɛ kɛ jagoya o kɔni an sigilen don. O ye tiɲɛ. Ni dɔ ka Bamusa dɔ ka Natija. O ye tiɲɛ. O ko Alpha Mara Konare jamana ɲamakɔrɔ k'ale kun taara Maroc furakɛliw bolo kan. Ko a kɔni nɔgɔyara kosɛbɛ Ablaye. A ka fisa. K'a seginna wa? U m'a fɔ k'a seginna dɛ ko k'a nɔgɔyara. Ala ka nɔgɔya kɛ.
o halna segine do kena ko propriétaire di konna na sanga traité folena uma segine semetia folo ayo o ko panguru jawana nyama ka panguru sani kele ka minon sani ko hukumo konna na o ko sumele bubu maiga kunya nyini ko fiyen bo daka di ama no ye mise en liberté o ko sharat cour suprême ko banuma ablandan naam o ko aye wele ke sidaw ka kiriblo manye koro o maître Jean-Claude Sirbe ala jira ka fo ko jabi mun dira ka saw ke ka nyafolu ke ceni musa jagwala maka basket ko mo kono o ko ajira ka fo amajeno yi o ko abtani akoy tasinya ko rablay no o membi akila ni kuna fone kuma bo yemunu be fe Jamil Bitar o ko ale fona ku yella yini do ke shara nyekoro ka jira ka fo ko senga ke kirido kan ko kiri flomi kra ko ali go soso aka imprimerie impression Bitar impression esa o ko shara tigama jira ka fo ko ayela yini minke ko asinjine te kanye Mali Tribune amba kunchono ale asementia ka fo ko finitu ka mine san hukumu kono ablendan ko sorobu so maha keme kulu makono no polo économique la keme afo chubuna irwa akacha were ko Allah akbar plus de 100 opérateurs économiques attendus au pôle économique Allah akbar che awa enya de bafono ablay jamana signete chenka yo don bidia ne begara chen jamana signete chenka Allah akbar jamana de jamana jolimiyo to don ni finitu ka mine san dron ni kwa wari mata amasani ke sani fule kero abebina do atimeo hokeme makeme ala ka dam hokeme masa o te foye akacha no ala ka hakilimi amin ya rabbi kulukuru nam o ko olu kone ka sanu ye cɛncɛn ye maaw ɲɛsinen don a ko ma kosɛbɛ docteur Musa Kulubali ale ye sigida ko dɔ ma ba ye n'o sociologue ye a jira k'a fɔ ko makɔnɔ kɔni kan ka maloya ka sababu kɛ ko a ma se ka nɔbɔ saheli lakanabaliya la min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ balo fɛnw sɔngɔ gɛlɛya ko hukumu kɔnɔna na ko fɛn min nalen don ni a ye Mali Tribune mɔgɔw kɛlen don ka bɔ a dɔw kalama kuma ye nin ye sɔgɔmadana kunnafoni teliw n'a bila ye y'o minɛ bamanan dɛrɛ n bɛ yɛlɛ Bamakɔ i bɛ lycée Buyaki Fadiga dɔn hakili t'a yɔrɔ kelen na dɛ fana sa kana ko sa lycée Buyaki Fadiga i t'o hakili la dɔ la a yɔrɔ kelen sa sinon mi lycée dɔ mɛ hakili t'a la non i kan ka woturu sara non i kan ka ɲɛɲini kan ka ɲɛgiya n'i bɛ taa Kulikɔrɔ n'i sera Santɔrɔ sira fara i bɛ Santɔrɔ kɔrɔ sira fara dɔn Santɔrɔ kɔrɔ n'i bɛ taa ne ka so i b'o kɔni sira dɔn awɔ m'o sira fara dɔn n'i donna goudron la bâtiment filanan o de tɛ lycée Buyaki yan i kini bolo fɛ yen de lycée Buyaki de bɛ yen yan lycée Buyaki de bɛ yen mais an bɛ fɛn caman hali UMR da mɔgɔw ka bɔlɔn de tɛ yan bɔlɔn t'o de yan c'est l'avenir voilà o kuma faamu na sisan donc n'i donna o bɔlɔn la dɔrɔn so filanan o de ye lycée Buyaki Fadiga ye ka ɲɛsin carré fɔlɔ ma hali UMR da mɔgɔw bɛ taa o taa yɔrɔ in fura san o san mais UMR da y'a ka siège fɔlɔ tun bɛ o carré de la ni tɛmɛna an ka so la misiri mun bɛ yen so mun nɔrɔ na o de ye sɛmɛda ka siège fɔlɔ de o de tun b'o yɔrɔ de la d'accord o de kama o ye sara bulon yɛrɛ tɔgɔ ko l'avenir RDA ni tɛmɛna o kan RDA mɔgɔ caman tun bɛ yen Jara Asina tun bɛ yen Kansɔrɔ Sogoba tun bɛ yen Yusufu Tarawele tun bɛ yen e ɲɛ b'a la o ka so caman tun bɛ yen voilà maintenant Buyaki Fadiga ye jɔn ye kuma b'o yɔrɔ la Maworo sani Buyaki Fadiga ale bangera Sofara de Sofara Jenne Marala an bɛ Moti région na a bangera vers 1890 ale donna waati min na nanzaraw bɛ école dɔ tun bɛ yen u b'a fɔ l'école des fils de chef ale ni Daba Keyita bɛɛ taara ɲɔgɔn fɛ ka dɔ école la ɲɔgɔn fɛ i bɛ Daba Keyita dɔn Daba Keyita awɔ fɛnkɛ Daba Keyita o ye Modibo fa de ye Modibo fa Modibo Keyita fa président fɔlɔ fa n'ale bɛɛ donna o école la ɲɔgɔn fɛ donc k'a dɔn l'école de Gilles a bɔra la a taara école normale des instituteurs donc a bɔra la a kɛra école karamɔgɔ ye k'a to école karamɔgɔya la
Atara Kuchala, Buguni, Tumbutu and Bamako Kalanke, Kodi Mogoma. Akara, directeur adjoint, l'école primaire supérieure d'apprentissage de Bamako. Akara, surveillant adjoint. Akara, le directeur des études de cours de soir. Katola, en 1934, Frédéric Ascension, l'inspecteur des académies, l'enseignement français colonial, Frédéric Ascension, lui, il était l'inspecteur de l'académie de l'enseignement colonial. Ako Bouyagi Mbichi qui est à Tombouctou, et quand à Tombouctou, Medressa, école directeur, m'a fait école qui a modernisé, qui a blasenga, Atara, Ayodla, Anyana, à Segrakana. Biabi Fadiga, à créer école Karamogo Djolé, à ka école Karamogo à Matlonganai, à toi école Karamogo à la Tumbik Sebenique, livre, à livre Moun Sebakacha. Il a écrit même la circonstance chez les marquas. Au livre, il y a le 3e prix sur le cancer Amitouabou Ouatila. Il y a vraiment. Donc, Bouyag Fadiga, il a été élevé au grade de chevalier de la Légion d'honneur en France en 1936. En 1937, il est devenu officier d'académie en 1937. Dans le livre qu'on appelle la grille, les histoires d'Afrique noire, son nom est cité. Il a été reconnu comme l'un des enseignants les plus prolifiques, le plus intègre et le plus sérieux et le plus intelligent. Donc, Katola, il fait partie des meilleurs instituteurs africains de son époque. Du Soudan. Quand Tachidondae, lycée Bouyagi Fadiga allait Togola. Nitara Ararous, le bibliothèque locale va aller Togola. Nitara Sokolo, Aya Kalandamina Yoromina, le école Togola à Togola. À Togola. Bouyagi Fadiga. Mais le problème est que Bouyagi Fadiga à Sara, sans quelle indépendance. Allez Sara en 1959. Allez Sara sans quelle Malik indépendance. Donc, il y a vraiment. Donc maintenant, plus que Tachi Black, allez Bara, à Kanyedon, à Kachesri, Farafina, Ani Mali et le Kalangono. Donc, où est l'Isenindo à Tawal? Vous faites un trouble femme. Donc, lycée a retrouvé cours Fadiga, Bouyagi Fadiga. Après, il y a que lycée Bouyagi Fadiga. On va coucher le mouillé. Et ma voix, allez, ni Moribo Fade, Tara, école Védiman faire. Allez, ni Moribo qui était Fana, Mousso Bé, Fakir Bakri. Moribo qui était Mousso, au Corbuso de aller Mousso. Allez, ni Mourou Fadona, école la Sanglé. Mourou Mousso. Au Corbuso de aller Mousso. Allez, Mousso. Ah, tiens. Aïwa. Aga kucheno. Tiens, l'eau que encore. Donc, comme lycée de Mogoto, donc, un Mousso Rakada, Bouyagi Kadi Mogoma, au dernier. Mais la forme, Nicolas là. Ah, Enichi. ah, bah, il fallait niquer. Bah.